An b'a fɔ k'i ni ɲantuma. Mun ye layidɛli fitiri yɛrɛ, mun don de? Idul fitiri, a bɛ fɔ ten, o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko mɔgɔ min tun n'i bɛ sun na, i ye dumuni to yen, ka ji to yen, k'i nɛgɛlafɛnw bɛɛ lajɛlen to yen Ala yɛrɛ kosɔn karo kelen jate kɔnɔ, i y'a lawuli Ala ka hinɛ sɔrɔli de kama, n'o ye alijana ye. Donc karo kelen an y'a kɛ Ala ye, an bɛ Alahu taala ɲinina a kɔnɔ, k'an yɛrɛ minɛ, k'an yɛrɛ tɛgɛ ka bɔ an diyanya ko bɛɛ la Ala yɛrɛ jati kosɔn. N'u sun bandon sera, an fana ka kan tuguni ka an ka sewa yira k'a fɔ alhamdulillah, Ala y'an bila min na, an y'a kɛ. An bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Ala barikada. O de ye an bɛ sun tigɛ a don. A kɔrɔ ye fitiri yɛrɛ ko sun banna sisan sa, an bɛ taa salifuga la, an jamakulu, an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, an sewalen ka taa an ka nisɔndiya yira, ka Ala deli an ye ɲinan ta ye cogo min, Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. A fana bɛ jatelen sali dɔ de fɛ dɔrɔn, mais sali sɛgɛn kɔfɛ ɲagari, donc ala wilo de kama. Nafa jumɛn yɛrɛ b'a la? Ee, nafa min b'a la, a ka ca kosɛbɛ, sabu ka da kan, alhamdulillah, mɔgɔ bɛ fɛn min kɛ Ala ye, k'i yɛrɛ bali dumuni na, k'i yɛrɛ bali ji la, a tɛ se ka kɛ fosi kelen ye ni Ala tɛ. Mɔgɔ min b'a kɛ, o ye mumini yɛrɛ de ye, mɔgɔ min dalen don Ala la, i ka danaya sikasi t'a la. O kama Ala yɛrɛ ko sun ko i ma ye, hiji o sara o b'a dan ma, sali o sara o b'a dan ma, fɛn min de ye alabatu fɛn fɛn k'a bɛɛ sara bɛ a dan ma ko, mais ko sun kɛli ko ale Ala yɛrɛ de b'i dɔn ni o sara ye, mɔgɔ si t'o dan dɔn ni ale Ala yɛrɛ tɛ. A don, mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔ silamɛw fɛ? Voilà, très bien. Sali don sɔgɔmada fɛ, alhamdulillah, n'an wulila salini, a ɲininen don i fɛ ni dugu jɛra, yanni i ka taa salifuga la, i ka fɛn dɔ dumu, i ka sɔrɔ sewale, i ka sɔrɔ ka taa salifuga la. Bon, yanni i ka taa salifuga la fana, e mɔgɔ minnu n'aw ye sun kɛ ani minnu ma sun kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ de b'i ka mara kɔnɔ, n'i y'a ka dépense dulonnen bɛ e de la, e de b'a la dumuni, o ka sunmude i b'o suma. A bɛ fɔ de ma sa'u, an b'a fɔ ma ko sunmude, fɛn min bɛ da o kan. Bon, i b'a dɔn an ka silamɛya yɛrɛ kɔnɔ, an ka jama mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ, n'an farala ɲɔgɔn kan, a ɲininen don an fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma. O y'an ka adamadenya faralen silamɛya yɛrɛ fana ka sariya kan. N'an farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye, an ye ɲinan ta ye cogo min, Ala ka san wɛrɛ ta yira an na ten. An ka sin ka wuli ka se ɲɔgɔn ma, ka se ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn fo, ka ɲɔgɔn duwawu kɛ ɲɔgɔn ye cogo bɛɛ la, Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. O kanunen don kosɛbɛ, sabu a bɛ adamadenya sinsin. Silamɛya fana y'a ɲini an k'a kɛ ten. Danfara bɛ ale ni seliba cɛ wa? Saliba, o fana y'a danma sali dɔ de ye min san kɔnɔ Ala ye karo dɔw da k'olu bonya. Sunkaro b'o kɔnɔ, saliba karo b'o kɔnɔ, muharam b'o kɔnɔ, rajaba b'o kɔnɔ, shaban b'o kɔnɔ. Ninnu ye karo tɔgɔw ye arabukan na. Bon, sunkalo y'a dama karo ye, a banni fɛti o de filɛ ka fɔ tan. Saliba ye Ala ka wajibi dɔ fana bɛ yen tuguni, a ka kan ka kɛ saliba la, o bɛ kɛ saliba karo kɔnɔ, n'o ye hiji ye. An bɛ se k'a fɔ ko selifitinin a bɛ silamɛya jɔsen duuru fɛ? Ayi, selifitinin, n'an ko k'an bɛ taa n'a ye o sira kan, a tɛ jate. Bon, n'i ko k'i b'a jate ni silamɛya tuloma duuru ye, a bɛ se ka don a kɔnɔ, parce que n'i ko ashadu an la ilaha illallahu ka ban dɔrɔn, wa ashadu anna muhammadu rasulullah, sariya kiti bɛɛ b'a kɔnɔ. Sun in b'a kɔnɔ, hiji in b'a kɔnɔ, jakadi in b'a kɔnɔ, ayiwa, a bɛɛ b'a kɔnɔ. Donc o la, ni Ala ye min nɔgɔya ye, mais fila b'a la, olu kɔni ye setigi ko ye. Ni Ala y'o nɔgɔya mɔgɔ min ye, o ye hiji ye ani jaka. Merci. I yɛrɛ, merci.